Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakar Sidiki Bouakar Fi tiɲɛtigi tɔgɔma an jigira kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛ ye bi i k'a dɔn duwaku daminɛ ye bi ye Bouakar Sidiki k'a dɔn duguba kɔnɔma an bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ye ko fadenw bɛ min na an bɛɛ bi jɛ ka bɔ an ka so an bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka segin Bouakar Sidiki k'a dɔn sira man bon sira man jan siraba kelen in mana minɛ an fɛ ka ban Bouakar Sidiki a naki ɲɛna ko diɲɛ wulitɔ don haraba a nanini a ɲɔgɔn bin a ɲɔgɔn bugɔ Bouakar Sidiki k'a dɔn o ti ban nka n'anw kɔni bɔra an ka so Bouakar Sidiki k'a dɔn anw b'an hakili tɛ cayi yɔrɔ kelen min ye arajo jɛgɛfɔ ye n'an nana sɛbɛnfuraw caman bɔlen don k'o to ɲɔgɔn kan k'u lajɛ k'a laroué anw yɛrɛ ɲɛna kunnafoni min n'a ka fisa n'o bɛ se ka fɔ jamanadenw ye Bouakar Sidiki an b'olu sugandi n'o sugandira an fɛ ka ban Bouakar Sidiki o tuma an bɛ tabali gosi ka ɲɔgɔn ye min ye Ahmed Diakité ale bɛ i k'a dɔn fiɲɛ tulukala fankelen k'an jaw ta ka kuma k'a ta k'a jɛnsɛ nka nin bɛɛ lajɛlen bi maa min ka tunɔ kɔnɔ n'o tɛ a ti ɲɛ o ye i k'a dɔn Mamutu Surunin ye sɔgɔmada in na i sigilen don Siniwa jamana de bara k'a lamɛn o danganiya n'o dalu bɛ Mamutu bolo nka sɛbɛnfuraw kalali olu fila si se k'o kɛ Bouakar Sidiki daba tungara o tuma an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dafa n'an jɛra ka ɲɔgɔn dafa lamɛnbaw olu bɛ nafa sɔrɔ min ye lɛrɛ ye fulakɛ dɔ bɛ a to a ye ko Jalo san b'a sɔrɔ arajoba in dayɛlɛlen bɛ k'an dala ani sɔrɔsiw bara k'an lamɛn an b'u fɔ k'u waleɲumandɔn Bouakar Sidiki dakɔrɔ ji de bɛ suma nin ye an bɛ Koyita ye saga ni saga ɲagalen i ɲɛ bɛ dɔnkili i ɲɛ b'a cun cogo la i ɲɛ b'a sumanen na i ɲɛ b'a la a bɛ don hadamaden la cogo min an bɛ Koyitaw Ala k'u mɛn an kɔrɔ dɔnkiliw bɛ ɲini ka yɛlɛma escape Jalilo Finesse Ala k'a mɛn an kɔrɔ naam ne ko bala cogo bɛ di Bouakar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Zeniti Bale bi ko m'u yɛrɛ bila bɔli la koyi Bouakar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 2000 100 siɲɛ 73 ye ni maa min kɔrɔtɔra i n'a sarajugu cɛ Bouakar Sidiki i k'a dɔn parti politigiw u sigilen bɛ ni ka kununko lajɛ ni ka Ala yɛrɛ kɔnɔ sa Bouakar Sidiki sabula dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛɛ u yɛrɛ ye faamuyali kɛ k'a fɔ olu ka ko kɔni hali n'a ma ban Bouakar Sidiki k'a dɔn a nɔgɔyara kosɛbɛ jamana kɔnɔ dɔw b'u yɛrɛ ɲininka parti politigiw yalima u titɔ don wa yalima u bɛna furan ka bɔ dugukolo sanfɛ ɲininkali tun bɛ bɛn Bouakar Sidiki fɛn minnu kɔni dalen bɛ ni olu dadalen don ɲɔgɔn kan Bouakar Sidiki a tɛ ɲuman fɔ parti politigiw olu ka ɲɛnamaya la sabula parti politiki a bi balo a n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ kɛ de ni jamana n'a bɛ bolo dɔ kan nka bolo min bɛ bi Bouakar Sidiki k'a dɔn o ye marifa ka kuma ye o ye sɔrɔdasi fanga ye Bouakar Sidiki k'a dɔn a bɛna taa o ni ko caman di ɲɛ o de la parti politigiw suma bɛ bi ko jisuma bɛɛ lajɛlen da denen bɛ Bouakar Sidiki kun b'a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bouakar Sidiki k'a dɔn don ne bɛna parti politigiw ta kun ye jamana in ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri ani mankan politikima tun bɛ se min na kumakan dama na Bouakar Sidiki o fanga kun ka bon nka bi i b'a ye k'a fɔ caman bɔ la sɛbɛnnikɛla ko Mali yɛrɛ parti politique de cayara i ko marabaatiga Bouakar Sidiki Ala ye diɲɛ don o don da i n'a mɛn ko parti politique kura dɔ sigira sɛbɛnnikɛla ko kɔsɛ in na kura minnu fana sigira olu kulekan de ye an de kɔrɔlen fɛ fo kura Bouakar Sidiki nin ye kuma kɔrɔ ye nka tiɲɛ kɔrɔ tɛ Bouakar Sidiki ka sababu kɛ mun ye a parti politique kura caman bɛ yen n'i y'olu lajɛ Bouakar Sidiki k'a dɔn maakɔrɔw de bɔlen don ka taa parti politique kuraw sigi o maakɔrɔw Bouakar Sidiki b'a ye k'a fɔ olu ka dimi o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ la n ma jɔyɔrɔ sɔrɔ walima i k'a dɔn kɔrɔlen minnu bɛ yen Bouakar Sidiki k'a dɔn olu caman bɛ yen n bɔra ayiwa n jɔyɔrɔ la o damanda de t'an bɛ parti kuraw sigi Bouakar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔlen ni kura n'i kɔni ye parti politique a bɛɛ ye kelen ye Bouakar Sidiki k'a dɔn n'i ye dɛmɛ kɛ bi sini na kɛlɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔdasi denmisɛn ninnu maa man geguw ye u ye kow ɲɛdɔn sabula nin fɔnko fɛn filɛ Bouakar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen kɛr'u ɲɛna kabini kununko ka n'a bila bi la gundo jumɛn bɛ parti politique la k'i bɛn'o de fɔ sɔrɔdasiw ye k'u t'o dɔn Bouakar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye minnu bɛ sen na ni wulikajɔ minnu bolo dalen don Bouakar Sidiki k'a dɔn i n'a fɔ sariya kuraw olu ka ta parti politigiw ka taabolo an'u sigicogo la yalima parti politique caman bɛ yen yalima u bɛna dakolonji k'u filenkolon di wa yalima u bɛna wajibiya u ka fara ɲɔgɔn kan wa Bouakar Sidiki maa caman sigilen bɛ k'i yɛrɛ
ɲininka salonbaw kɔnɔ a tɛ kun ni maa si ye bɛɛ b'a ka kuma bara de kɔnɔ a tɛ ku i la i ka bɔ k'i b'a kuma yan kan Boubacar nka min kɔni jɛlen don Boubacar k'a dɔn parti politique ka sɛnɛyɛlɛ a n'a ka hɛrɛ sɔrɔ minnu y'a kɔrɔbɔ olu y'a nɛnɛ ka ye o ye ɲɛfɔli kɛ u ye o parti politique ka sɛnɛyɛlɛ a n'a ka kuma caman o bi sɔrɔ votew de la maa caman k'u ɲɛna 2025 in kɔni bɛna kɛ vote san ye nka min jiralen don ani min fɔra seko ni dɔnko a n'an ka laadako 2025 jamanakuntigi kɔni y'a jira k'a fɔ Bama bi k'o de kan o kuma vote ko kuma tɛ fɔlɔ Boubacar k'a dɔn k'an ka kɛ sababu ye min b'a to hali bi bɛɛ lajɛlen kan ka sumaya ka jateminɛ kɛ Boubacar tiɲɛ tiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ la a parti politique u y'u se kɛ jamana tiɲɛni na Boubacar k'a dɔn k'an ka sigi ni ka jateminɛ kɛ parti politique minnu kan ka ci ka bɔ yen minnu ni minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana maracogo ka ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zenith Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura Zenith Bale an bɛ u fo ko maa min dayirimɛ bɛ tɔmɔli la birili bɛ k'i ma wajibi kana siga ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Mohamed Haidara nin y'a ka fasiri ye a ko min ye collectif pour la défense des militaires n'o ye Surasiw senkɔrɔma dondo jɛkulu belebele dɔ ye faso Maliba kɔnɔ e ko a kɛn tɛ ka gango gosi wa bawo ka ɲɛsin maa joli ma Imam Mahmudu Diko n'i y'a ta ka a lajɛ a bɛ taamana walima a taa min ɲɛma dogo Alizeri jamana kan a bɛ ɲini ka waati janbɔ min ye CDM ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Imam Mahmudu Diko n'a nɔfɛmaw ye ko min ye sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'o ye enquête ye k'o de kan ka dayɛlɛ ka ɲɛsin imamu a n'a nɔfɛmaw ma k'a sabu kɛ min ye imamu ye a bɛ taa waati min na Alizeri n'a taa kun kɛla furakɛli ani n bɛ taa misiri dayɛlɛ dɔ la n sen kan ka ye o kɛnɛ kan o waati ni y'a sɔrɔ fana anw ka jamana ani Alizeri jamana an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ hali n'a sɔrɔla dɔɔnin bɔ n bɛ ko funtɛni na kɔsada ye i b'a ye k'a fɔ halisa an b'a la ka ɲɔgɔn lajɛ min fɛ min ye imamu ye a ma taa ni maa tɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye caman fanga ɲɛmɔgɔ ye olu maa ci ko yalima k'a taara Alizeri mun kelen na de ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ a senkɔrɔma dondobaw olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na waati min na a fɔra ko min ye imamu ye k'a kan ka segin ka na faso Maliba kɔnɔ f'a b'a la yan ka bɛn février kalo in tile 14 ma san 2025 o kɔrɔfɔ bɔ ka bin min ye CDM ye olu kɔni y'a jira jamana ɲɛmɔgɔw na k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ minnu kɔni kɛn bɛ ka jɛkulu n'o ye commission dɔ ye ne ka o sigi sen kan k'o ye imamu o kunbɛlibaw ye n'a tuna Bamakɔ yan k'a sɛnsɛn ni ka taa n'a y'a ka denbaya la ko gɔnɛka sanni ka bɔ u la ko baw ko siga min kɛn bɛ u la o de ye olu bɛ taa ɲɛmaa min kunbɛn dɛ n'o ye Imam Mahmudu Diko ye sigakɛla la k'a fɔ min ye Amadu Kufa ye ani Iyad Agali ko jɛ bɛ ani ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ni maa fila de di kɛla sabu ye jamana camancɛ bolo fo ka taa se kɔrɔnfɛla ma k'o sɛbɛn kɔrɔ kalaya faali jugu sugu fɛn fɛn yela yen fan fɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra ni maa ninnu n'u ka jɛkuluw fɛ wa n'a fɔra fana ko min ye Imam Mahmudu Diko ye k'a n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama ko yalima ko maa man ka siran wa min ye turabilen mara maa min fa faga min ye bilentigi natɔla ye i bɛ siran min ye CDM ye n'o ye collectif pour la défense des militaires ye u y'a jira k'a fɔ min ye imamu kunbɛbaw ye ka fɛ nin kalo tile 14 ma ko jɔn ko Ala ko min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o caman tɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔ ye u kana yamaruya di maa si ma ka taa min ye imamu ye k'u bɛ taa kunbɛn maa o maa bɛ yen ko e y'i sen ta k'a da k'e bɛ taa imamu kunbɛn jɔn ko Ala i si yɔrɔ laban o kan ka kɛ kaso kɔnɔna ye ko k'e bɛna dankari kɛ jamana ka basigi la wa min ye jamanadenw ye olu ka taa ni ka segin i bɛna dankari kɛ o la wa min ye anw yɛrɛ ka jamana ye an b'a fɛ ka hɛrɛ ni bɛn ni kelenya fiɲɛ min n'an b'a fɛ k'o sama k'i b'a ye k'a fɔ ko nin bisi basa ninnu bɛna kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nin ye ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Mohamed Haidara ale ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura san 30 sɛbɛnni bi ko m'u bila bɔli la Mahamani Touré nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn kaliya ka maafa o ye kɛɲɛ yɛrɛ la ye n'o tɛ n'i ye sabara ɲɛ kelen k'a la o ye kaliya bannen Boubacar Sidiki k'a dɔn Imam Mahmudu Diko a ka sagili février kalo tile 14 faso kɔnɔ Boubacar Sidiki jɛkulu min n'u k'a ma CDM ne ko olu ka wuli ka jɔ n'u kasira k'u ɲɛ mun ye dɛ cɛ kelen sagili ka na jamana kɔnɔ dɛ u bɛ siran mun de ɲɛ dɛ Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn CDM kelen bɛ ka kun k'a bɔ a bɛ waati bɔ min kɔni ye jamana ye ka bɛɛ lajɛlen hakili jigin Imam Diko a ka nani na yalima a ka nani mun b'a kɔ a bɛ taa don min i k'a dɔn yalima mun b'o fana nɔfɛ Boubacar Sidiki nin dɔn dɛ
mouvement pour mouvement pour la défense collectif pour la défense des militaires a k'i k'a dɔn imam Diko i k'a dɔn a kunkanko a ka gɛlɛn ninnu yɛrɛ ma kosɛbɛ sabula ninnu kɔni kelen bɛ ka imam kɔni kɛ i n'a fɔ sɛtanɛ ma a ka segili kana jamana kɔnɔ wagati k'i k'a dɔn kɔrɔfɔ minnu dalen don ani wulikajɔ minnu kɛlen don fo ka taa se sariyatigiw ma ɛlɛ ni alimami mana na u k'a minɛ ni ka taa ɲininka dalakan na wagati k'i waati tɛmɛna u ye gɛlɛya barika bonya k'a bonya jɛkulu min bɛ imam to a la n'o ye semasi ye o yɛrɛ dakolon dira k'a filenkolon di sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ tiɲɛ don imam ka wulikajɔ ani a ka hakilinaw wagati k'i k'a dɔn maa dɔw b'a kɛlɛ ka d'u ka hakilina kan dɔw b'a tanu ka d'u ka hakilina ta kan nka min kɔni jɛlen don imam ka baara a n'a ka kɛwale maa caman de y'a jira k'a fɔ alimami baara tɛ ani politikimaw de gɛrɛlen don ɲɔgɔn na a ka hakilina ye politiki ko ye wagati k'a ye taali min kɛ Alizeri ani Alizeri faamaw ye ɲɔgɔn ye kɔsa in na a ye wulikajɔ min kɛ ni kana fɔ Moritani Mali n'u kɔrɔla la wagati k'i k'a dɔn kɔrɔfɔ minnu fɛrɛ a fɛ maa minnu kɔni b'a kɛlɛ olu ko de wagati k'i k'a dɔn a bi jɛ de la jɛ min n'o bɛna ni janfa ye jɛ min n'o bɛna ni jamana yɛrɛ dafirili ye a kuma tiɲɛ n'a nkalon wagati k'i k'a dɔn a b'u da sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ kanuba b'a yɛrɛ la u maa ka ca olu ye tabalen gosi nin kalo tile 14 fo a ka dɔn de ko maa dɔ kun bɔra jamana kɔnɔ a segitɔ dɔ kana wagati k'i k'a dɔn olu na wulikajɔ kɛ a bɛna taa ni dun ye jateminɛ kɛ kununko la alimami ye kɔrɔfɔ minnu fɔ kununko wagati k'i k'a dɔn kɔrɔfɔ in di gɛlɛyaba ko fɔ sabula a y'a jira tubabu journalisiw la Mali kelenya ani Mali ka kɛ kelen ye silamɛya b'a la diinɛ bɛɛ lajɛlen ka kan o tɛ laïcité ya sɛbɛnnikɛla ko collectif de défense des militaires olu kɔni y'a jira k'a fɔ kuma min fɔra o ye kɔrɔlenko ye sabula imami ni maa minnu ka surun n'o ye Amadu Kufa ani Iyad Agali ye olu bɛna ni jamana tilali de ye sabula jamana a ka kɛ sariya jamana ye wagati kɛ hali a taara dugu min na Moritani kɔrɔfɔ minnu bɔra da a n'o kumaw ka surun sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen y'a damata maani ye nka collectif de défense des militaires a wagati kɛ maa t'u sirankun dɔn sabula alimami ka segili kana jamana kɔnɔ wagati kɛ n'olu dalen don u ka hamina u ka wulikajɔ ani min b'u hakili la wagati kɛ k'a dɔn imami ka segili yalima u bɛna mun de tiɲɛ a wa jamana in ye sɛbɛnnikɛla ko maa ba kelen bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka segin ka na mɔgɔw bɛ t'o kunbɛn balɔntana b'o la dɔnkilidala yɛrɛ b'o la maa gansan b'o la mɔgɔw bɛ taa kɛ ka aéroport fa dewu wagati kɛ k'a dɔn ɲininkali tɛ kɛ nin kɛra kun jumɛn in na nin dabɔkun ye mun ye nka alimami ka segili n'o kɔrɔfɔ barika bonyana ka taa se nin ma wagati kɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima alimami a y'a damata ko jumɛn in de kɛ jamana na sɛbɛnnikɛla min ye Mahamadu Ture ka nka a mana tigɛ da o da la wagati k'i k'a dɔn alimami bɛ se ka k'a fɛ walima i bi banna i n'i jo nka imam Diko wagati k'i k'a dɔn a ye don dɔ ja jamana in kɔnɔ sabula wulikajɔ ni kɛlɛba minnu kɛra wagati k'a donnama in kama jamana den bɛɛ lajɛlen jigi dalen kun don a kan sɛbɛnnikɛla k'o fana ka fɔ sabula min ye diinɛ ka wulikajɔ kɛ wagati ni hakili b'a la a Code de la famille san 2009 a kɛlɛ cɛba dɔ kun don wagati k'i k'a dɔn ka silamɛya dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ politikitɔ min wuli ye wulikajɔ kɛ min ye ayiwa mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5RP wagati k'a donnama in kama alimami ka giringajɔ n'a ka wulikajɔ a ka jalamugu kɛra jɔyɔrɔba ye Ibrim Boubacar ka fanga defirili la wagati nin damanda n'an b'a fɔ a ti ban nka min kɔni ye gɛlɛyaw ye ani hakiliw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye kɔsɔnna ko ye n'o tɛ cɛ duman don a delila ka cɛya baara caman kɛ wagati jamana kow la imam Diko min kɔni nin wulikajɔ ye wagati i k'a dɔn jateminɛ de bi kɛ sabula hali don min a fɔra ko ayiwa dugawu ta ka taa kɛ jamana ye 50,000,000 a dunnama in kama fanga min kun bɛ yen o taar'o di a ma sɔn wari in na wagati bɛɛ lajɛlen kɔni bɔr'o kalama o tiɲɛ don nkalon o kɔni ye kuma wɛrɛ ye Ibrim Boubacar Keita ka tile la wagati k'a dɔn jamanaden caman y'a jira k'a fɔ u tɛ bi k'a fɛ a faral'u kan nka hakilina min Tungara ndara nana dandigali wɛrɛ tɛ o la wagati n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Demba Kɔnte nin y'a ka fasiri ye Demba ko i k'a dɔn karamɔgɔw sanfɛ karamɔgɔw minnu bɛ ɲinini kɛ wagati k'i k'a dɔn ni gouvernement karilen don ɲɔgɔn na a bɛ ne ka waati bɔ baara bila o de ye grève ye heure 144 o don wagati k'i k'a dɔn syndicat mɔgɔw ko u n'o de kɛ
samedi sibiri tɛmɛnen février kalo tile 8 min ye coordination syndicat enseignement supérieur de la recherche scientifique u ka ma CSEC Boubacar Sidiki i ka dɔn olu de kunnafoni bɔ ka bin min kɔni ye kalandenw ye ani kalanden zɔmaw Boubacar Sidiki olu kamana gannen don mɔfɛn dun sabula gouvernement ani syndicat bolo bi ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn na fɛn min nɔfɛ fɛn dɔnnen don Boubacar Sidiki kabini décembre kalo tile 30 san 2024 i ka dɔn kun bɛ ɲinini na bɛnka de kun b'u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ décret numéro ka ca nka n'a fɔra a ɲɛna dɔn Boubacar Sidiki min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn statut enseignant chercheur du Mali o communiqué kelen syndicat ye hakilijigi kɛ i ka dɔn olu ye grève min fɔ wa i ka dɔn olu t'a bila dɛ Boubacar Sidiki i ka dɔn o de kelen ye ɲɔgɔn ye saba kɔni tugura i k'a dɔn grève in na min bɛ se k'a to hakilinaw bi falen i k'a dɔn faamuyali ka na alamisa don février kalo tile 6 Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye coordination commission n'o ye syndicat bolo in ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ka jateminɛ kɛ jateminɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ka grève kun ye min ye ani baara ka kɛ kɛcogo min na dama ko ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ ministre yɛrɛ min bɛ kalanko kunna o y'u wele u ka sigi ka kuma hakilinaw ni k'a jagabɔ Boubacar Sidiki o tɛmɛnen kɔfɛ ministre min bɛ baara kunna o n'o fana ye ɲɔgɔn ye ministre du travail Boubacar Sidiki k'a dɔn hakilinaw ka jagabɔ sabula a fɔra de jamanakuntigi yɛrɛ ka so n'o ye Kuluba ye o kun ye ɲɔgɔn ye boloda u ka se ka ɲɔgɔn ye bɛnka kɛ kow la i k'a dɔn gɛlɛya in ka se ka duga Boubacar Sidiki i k'a dɔn hali bi n'a ka bi min kɔni ye taafaw ni nafaw ye a ma se ka dɔn sabula n'i ye maa fila kɛlɛtɔ ye dɔrɔmɛ tan nɔfɛ dɔ hakili b'a bɛɛ la Boubacar Sidiki i k'a dɔn u b'o ta ka segin ni o fɛn in na min kɛ min kɔni ye lɔkɔlikaramɔgɔ ninnu yɛrɛ ye u yɛrɛ ka fɔ la nin kɔni ye babali de ye babali min taara k'u sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn ayiwa lɛtiri cir'u ma k'a fɔ heure 144 min n'u bɛn'o kɛ baarabila la Boubacar Sidiki a bɛ bɔ o ka sara la o kɔni fɔ Boubacar Sidiki u tɔnsi jɔra tɛ kɛlɛw k'anw babali ka yɛlɛma k'anw bɔ an ka jo kan an tɛ jɛn n'a ye o kuma Boubacar Sidiki k'a dɔn u y'a jira sa ko grève in kɔni bɛ to sen na sa min y'u ka coordination ye fo ka taa u ka dɔnfɔli in sɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn nka jateminɛw baara ka kɛ grève in yɛrɛ a bɛ daminɛ bi ni ka taa bila fo sibiri nata la nka maa tɛ kodɔn i n'a fɔ ala ba ɲumankɛw ani ŋaniya ɲumantigiw a bɛ se ka kɛ olu bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ waasa ko in ka bolo kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko ko min ye anw ka fonctionnaire n'o y'an ka tubabu baarakɛlaw ye minnu n'olu kun t'an bɛ CEDEAO bolofaraw fɛ jamana CEDEAO jamanaw kɔnɔna na donc ko ala ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka lettre sɔrɔ n'an k'a ma ko lettre de notification min b'a jira k'a fɔ jɔn ko ala furancɛ min n'o bɛna di u ma u ka fɛlɛ ni dabali tigɛ waasa min ye AES jamanaw ye u ka o bɔdugu u k'u magɛn bawo min ye olu ni u ka baarakɛ ɲɔgɔnya ye donc min bɛ di u ma furancɛ la o de fo ka taa se septembre kalo tile 30 ma san 2025 o de furancɛ kɔni bɛ nin fonctionnaire ninnu bolo CEDEAO jamanaw kɔnɔna na u ka se k'u ka kuso ni kasaw fara ɲɔgɔn kan nka min bɛna kɛ labilali a bɛna sinsin o kan kosɛbɛ fasirikɛla a y'a jira k'a fɔ maa 135 o fonctionnaire minnu n'olu bɛ ni AES jamanaw to a la CEDEAO jamanaw kɔnɔna na u bɛ n'u labila min ye indemnité kalo 3 tɔrɔmɔɲɔ min n'o kan ka di u ma n'u bɛ baara la o bɛɛ lajɛlen kɔni na jate ka da u tɛgɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye kalo 10 ani san o san o tun bɛ wari min ta i b'a ye k'a fɔ prime dɔ fana tun bɛ di u ma kalo kelen kɔnɔna na o fana jatew na minɛ fo kalo 12 ko nafolo fana jate ka da o fɔlen kan u k'a minɛ ka na n'i y'a lajɛ jɔn ko ala min ye ni maa kofɔlen ninnu ye Laya ka fɔ la ko min ye AES ka bɔlen CEDEAO kɔnɔ ko yalima k'a a ma kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin nin fonctionnaire maa 135 ma wa ale kɔni ye ɲininkali bɔ k'o kɛ o yɔrɔ in na nka min ye fonctionnaire fana ye i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ in bɔ ka ben i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga fangabolo ɲɛmaakɔrɔ ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga a y'a jira maaw na sa bataki dɔ juru la k'a fɔ min ye ni maa 135 ye u kunna wololen n'u kun kɔrɔtalen u ka segin ka n'u fa jamana kan n'o ye AES jamanaw ye Mali Burkina ani Niger min kɔni ni a bɛ n'u ka ɲuman dɔn u ye bawo
bawo u ye wuli ka jɔ min kɛ CEDEAO kɔnɔ AES jamanaw to ala yani nin ko ka kɛ nin cogo in na tan ko o bɛɛ lajɛlen o lakodɔnlen don jamana saba in marabaw fɛ nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ka fasiri don Boubacar Sidiki foyi tɛ maa faso bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn jirikuru mana mɛn ji la cogo o cogo a tɛ kɛ bama ye siga t'o la n'u bɔra CEDEAO la Ala k'a kɔ hɛrɛ d'a ma amina yarabi Boubacar Sidiki u kana faso la an k'u ɲɛna maa min ka baara tiɲɛna tubabu ka taali la ani MINUSMA taali la o tɛ maa 1000 ni kɔ ye kosɛbɛ u sara wa u ma sa u kana foyi tɛ yen foyi Boubacar Sidiki bɛ n kelen ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Alpha C sɔ fulakɛ nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn tɛgɛrɛ walu Boubacar Sidiki Ala tɛ ji to nɔnɔ na Sidiki bajaba tɛ an denkɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn nin kɔrɔfɔlangana ye min y'a minɛ a fa la n'o ye Tumani Jabate ye Boubacar Sidiki k'a dɔn Sidiki a ye farafinna kunna wolo Sidiki ka nin ko in Mali dama t'a nafa sɔrɔ dɛ farafinna bɛɛ lajɛlen don maa kun tɛ se ka sigi n'a ye Sidiki kun ye min fɔ an bɛɛ lajɛlen kun jɔrɔ la a na ɲɛ wa walima a ti ɲɛ wa Boubacar Sidiki k'a dɔn tubabu jamana na kɛnɛ fiyɛbaden dɔ bɛ yen ko min ma arena Boubacar Sidiki k'a dɔn nin kɛnɛ in fiyɛ a n'a bonya k'a fɔ de i bɛ taa dɔnkili da ye ko maa na bɔ ka t'i lajɛ Boubacar Sidiki a jɔrɔ tun bɛ maa caman na Sidikiba a kelen de bɛ nin gundo in dɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn a nana layidu ta k'a fɔ min ye Bercy tɛmɛnen ye arena ale b'a fɛ ka taa dɔnkili da Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲi o ɲi b'a la bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen kun don an bɛ ka dugawu kɛ an da jukɔrɔ Ala y'an kunna wolo Boubacar Sidiki k'a dɔn a wa sibiri tɛmɛnen arena fara i ko dakɔnɔɲi a fara i ko musokɔrɔ kɔɲɔ Boubacar Sidiki a fara i ko bajiba kanga sɛbɛnnikɛla ko Sidiki bajaba tɛ nin jini o dun y'a sɔrɔ tubabu jamana min ye Belgique ye a kun ye munumunu salo dɔ kɛ ɲɛnajɛw la Boubacar Sidiki o fana ɲɛna fo k'a fɔ k'a to ten ma min ni arena do fɔra adamaden bɛ poyi dugukolo jukɔrɔ jinɛ mɛlɛkɛ danɛ arabu tubabu farafin chinois Boubacar Sidiki hadamaden sugu bɛɛ lajɛlen karila ɲɔgɔn na ka taa Sidiki kanmɛ nin kora dumanba in i k'a dɔn a nana nin de da ka dɔnkili da ni hadamaden sɔngɔ k'a mɛn a ka gɛlɛn farafin dɔnkilidala min de la ka nin ɲɔgɔn na kɛ Boubacar Sidiki a ka gɛlɛn i k'a dɔn tubabu jamana na min de la ka nin ɲɔgɔn na kɛ fɔlikɛla walima dɔnkilidala la sɛbɛnnikɛla ko Sidikiba bɛ bolo min kan Boubacar Sidiki bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de deli n'i ye den sɔrɔ a k'i da Sidiki kɔni i k'a dɔn fa in ye awari o de don Irimi Awar fa in kɔni y'o sɔrɔ Sidiki na fɛn sɔrɔ min ka girin Arami Awari ye Grammy Award o don u tɛ dɔnkilida Coupe du Monde o ye dɔnkilida Coupe du Monde Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin denmisɛnnin fitinin nin sifin Boubacar Sidiki k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen bɛ fo farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ fo sabula maliden dama tɛ farafinna bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka taa Sidikiba dɛmɛ ka taa Mali dɛmɛ ka taa an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ nin kunna wolo in na Boubacar Sidiki k'a dɔn nka biɲɛ kura falen tɛ taa mankan kɔ sɛbɛnnikɛla k'o waati kelen tubabuw ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ yen o ko min ma AFP o ye kunnafoni jira tuma min ni Sidiki bɛ nin dɔnkilida in ani k'an kunna wolo kɛnɛ kan Boubacar Sidiki bɛɛ lajɛlen n'i kɔnɔ ko i k'a dɔn karabumaa dɔ bɛ yen olu filɛ nin ye k'u ɲɛda datugu a badenmuso o ka so kɔnɔna Boubacar Sidiki hôtel yɛrɛ la ka sin ka t'u kari ye sabula o y'a sɔrɔ maa ɲɛnama tɛ o baarakɛden min bɛ denw kɔlɔsi ani den fitininw den 2 de b'o bolo o b'a k'u kɔlɔsi u sera k'u kari ka don so kɔnɔ ka taa marifa da o disi la i da o y'i da disi kan i ɲɛ datugu o y'a ɲɛ datugu i y'a dɔn denmisɛnnin minnu bɛ yen olu tɛ ko kalama Boubacar Sidiki ye yaala min kɛ ayiwa a ye concert minnu kɛ kɔsɛn in na 130 ni kɔ u sina k'a bɛɛ lajɛlen salo nafolomafɛn fɛn o fɛn bi so in kɔnɔ zon bɛ tubabula fana a banna koyi olu tɛ zon ye koyi olu ye bingannikɛlaw de ye moto jakarta minɛ walima k'i bolo di juba kɔnɔ miliyɔn kɛmɛ ni miliyɔn 30 yɔrɔnin kelen o ti maa fa la di Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko tubabuw ka kunnafoni sira kɔni i k'a dɔn u y'o fɔ minɛnmafɛn minnu bɛ yen ni valeur b'u la sakuw ni monturuw n'a u y'o bɛɛ lajɛlen salo ka k'u kun ka taa u b'a dɔn Boubacar Sidiki ninnu kɔni ka wuli k'a dɔn Sidiki ni badenmuso i k'a dɔn ani maa koloma fɛn o fɛn bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ concert kɛyɔrɔ la ka taa don so in kɔnɔ u b'a kalama Boubacar Sidiki u bɛ ko in kalama kosɛbɛ hôtel mɔgɔw bɛ ɲininka hôteliw dama tɛ hali Sidiki yɛrɛ kɛrɛfɛmaw Boubacar Sidiki a dɔnbaw caman bɛ nin ko in kalama
o b'u sɛgɛsɛgɛ o sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ polisiw kɔni nana fa bɛɛ minɛ min kɔni ye enquête ye n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye u kɔni b'o kan k'o kɛ nin tɛna foyi bɔ Sidiki ka kunnawolo la nin tɛna fɛn bɔ i k'a dɔn a ye diɲɛ ɲɛnajɛ ka taa ka bɛɛ lajɛlen da nin defɛn b'o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura Nouvelle Horizon garamɔgɔ dɔ Tunkara an bɛ fasiri kɛ sɛbɛn fasiriba bɛɛ lajɛlen fo nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la nɛgɛ ɲɛ 21 minutes 30 ne bɛ se ka na bamanankan jɛmukan kan joindre dɔw kan ni Ala sɔnna Madame Touré ale bɛ fɔ ne kɔ Boubacar sini an bɛ ye kɛnɛ ka Sɛbɛkɔrɔ bɛ bɔ k'o lakali Ahmed Jakite tun bɛ jaw la ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn diɲɛ kan mɛn Mamutu Surunin nka laseli Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa